an ka bi lajɛrɛ in kun ye de ka an ka baara dɔw suganti parce que an ye dɛmɛ dɔ sɔrɔ ka bɔ partenariat Afrique de l'Ouest olu ye 30 000 € bila an ka disposition na Mali ka disposition na walasa ka GIRE ka promotion kɛ donc o hukumu kɔnɔ comme an filɛ nin an bɔra sisan ka programme national gafe dɔw dilan o gafe in de bɛ GIRE activité fɛn fɛn kan ka kɛ pour que ka GIRE lakodɔn ou bien ka GIRE taga ɲɛ Mali kɔnɔ o activités bɛɛ de kelen don gafe ba dɔ kɔnɔ n'o gafe b'a ta kabini san 2019 fo 2030 comme aw b'a dɔn cogo min ODD fana ye 2019 2030 ODD fana bɛ taa fo 2030 la donc an ye programme national in fana ni ODD bila ɲɔgɔn na o programme national min élaboré la GIRE la o plan opérationnel 3 de bɔra o kɔnɔ o plan fɔlɔ o ye baarabolo dɔw de bila sen kan k'o baaraw kan ka kɛ k'a daminɛ san na ka taa 2022 donc comme an ye nin dɛmɛ sɔrɔ o dɛmɛ baaraw fana kan ka don premier plan fɔlɔ in kɔnɔ an nana de bi kana an ni partenariat kana a sugandi walasa olu bɛ se ka baara min kɛ ka bɛn wari in ma an ka bi lajɛrɛ kɔnɔ